Mali kunnafoni jabarani la jabaw ka lɔdɔnya ka fɔ ko bi ye juillet kalo tile 10 ani 2 ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw ka kunnafoni min n'a bɛ k'aw ye aw ka bamanankan cɛɲina tɛnɛ fo kana se juma ma Mali kunnafoni jabarani ale sanfɛ ni ye o wagati seli a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min sa mouvement M5 RFM dɔgɔkun laban in na sa olu kɔni ye tasibila kɛ ka taa banbagatɔ minnu ni olu tanyana an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga sugusuguli o kɔnɔna ye sa tasibila in yɛrɛ a kɛra kunnafonidilaw olu ɲɛma sibiri tɛmɛnen na sa a kɛra Jamil Bitar ale dagayɔrɔ la suguni kɔ ni tasibila in kɔnɔna la sa M5 RFM a yirala ka fɔ ni wagati in na an bɛ a san kelen o kɔnɔna la ka sababuya kɛ juillet kalo san 2020 a tile 10 ka taa se a tile 11 ma fo kana se a tile 12 ma ni ye o san kelen u kɔni y'a laɲini ka fɔ ko kiiri tigilama u ka se ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa maa minnu kɔni kɛra nin ko in sababu ye olu ka se ka sidɔn nka M5 RFM u kɔni y'a ko bɛɛ ta ni k'a da an ka jamana ɲamakɔrɔ kun n'o Ibrahim Boubacar Keita ye k'a fɔ k'ale nɔ ye nin maa ninnu ka fagali ani maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu joginna a kɔnɔna la. Décembre kalo tile 24 san 2020 kana se juin kalo tile 30 ma san 2021 kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ ko an ka wolomasiri tabɔ olu kɔni ye dankari kalogɛrɛn dinɛ tigilama maa 245 de la maa minnu ni o weleliw fɛ sa o ma biti jɔ maa 196 la ni kuma in fɔra jumadon colonel Sulemani Dambele ale fɛ kunnafonidilaw olu ɲɛma. Abe wakati damadama bɔ bi ni maliyɛnden caman hakilina ye n'o de ye ka Faransi ka wolomasiri tabaw ka olu bɔ an ka jamana o kɔnɔna la Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye jumadon juillet kalo tile 9 san 2021 ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛna dɔ bɔ a ka wolomasiri tabaw la an ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ san 2021 laban o la sa ka kɛ ni Faransi ka wolomasiri tabaw ye a bɛna kɛ maa 2000 fo kana se maa 3000 ma an ka jamana o kɔnɔna la. Au Conseil islamique ɲɛma dangan ni o ye Alhaji Ibrahim Konta ka taa se a ɲɛma dangan segina o masa n'o ye Alhaji Mohamed Maki Bay olu kɔni y'a yira kunnafonidilaw la ka fɔ ko jamana silamɛw bɛɛ lajɛlen mina fara ɲɔgɔn kan juillet kalo tile 31 nata in na san 2021 CCB o kɔnɔna la ni k'a yira an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw la ka fɔ ko olu fana bɛ fɛ an ka jamana basigi o ka na a kɔnɔna la ni fɔra kunnafonidilaw ɲɛma sibiri juillet kalo tile 10 san 2021 Bingani wale o tara ka campagne folona ale sɛgɛrɛ Buguni sira ale ni Wolose Buguni ɲɔgɔn cɛ ka taa se Jalakɔrɔba ma a kɛra su nɛgɛ kaɲa 2 kana se sɔgɔmada o wagati ma maa caman bɛ yen nɔ minnu ni olu joginna maa 2 fana olu kɔni bɔnɛna u ni na a maa 2 la sa bolimafɛn kalanden fo ka taga se maa min bɛ bolimafɛn o kɔnɔna la sa maa maramafɛntigi ninnu olu kɔni ye ni dugutagala ninnu ni ka u bolola nafolo miliyɔn caman u taara ni o ye ani u bololafɛn wɛrɛw. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan an bɛ taa Marikukaw olu fɛ yen nɔ kabini sibiri juillet kalo tile 10 kana se kari juillet kalo tile 11 ma Marikukaw kɔni fɛ yen nɔ ni wagati in na sa funteni o kɔni de ye jugumanba bɛ yen nɔ degré 51 u bɛ o de la nin kuma in fɔra u ka météo tigilamaw olu fɛ. Espagnol ka ONG bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Caminho Fronteiras ale kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bila dɔgɔkun tɛmɛnen na sɛbɛnfura min n'a bɛ yira k'a fɔ ko san 2021 kɔnɔna la sa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni donna kulun kɔnɔ ka u kunda Espagnol ka jamana o kɔnɔna la a maa 287 olu de kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu bɔnɛna u ni na Espagne sira o la u y'a yira k'a fɔ ko san 2021 kɔnɔna o ta juguyara ni san tɔ bɛɛ ta ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na ni Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.